se fo digere la mali dake ni jamana fla bana fana ko jamana fla bina kele mal nafabi ko malu jamana fla comme mali kele do kele mal do comme donc si nous on parvient à interroger l'histoire et à poser c'est-à-dire à savoir poser les pieds peut-être am sen ko la jabada soro ayo fo mo yeno wakati ngina beblo ko jere mina wuli am ko la mo marfaten do glace ache. Par les expériences du passé, on peut parvenir à bout de tout ce que nous avons comme menace. Oui, à bout de... Oui. Tant que ni à ma femme, qu'on hakli de ma glenke, qu'on a ségué. Et un ségué de Kabon. Madame. Mais, et Kalé, honorable Yorodofo, Boli Mikera, Boloro Sirao, Mamino Bika Boka Puma. I sigi ko kelen bɛɛ lajɛlen ka kuma analyse kɛ a bɛ taa sens jumɛn fɛ hakili de fɛngɛ u bɛ k'a kɛ ni dusu ya a bɛ ka kɛ ni hakili wa laɲini jumɛn b'olu ta kɔfɛ ka na ni basigi ye jamana fila sabaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye ko ta ka wuli i b'a dɔn maa min tɛ guerre dɔn o tigi de bɛ guerre laɲini parce que n'i taara yɔrɔ la mugu bɛ ka ci yɔrɔ min na i mana kunkan damadɔni mɛn hali an ka finitigilakaw ka entraînement bɛ kɛ yɔrɔ min na e siɲɛ fɔlɔ i ɲɛ sirilen ka taa e ka taa sɔrɔ bum bam bɛ ka kɛ n'i yɛrɛ y'a o ye n'i yɛrɛ y'o ye sibi i tɛ laɲini kɛ hali a ka bi i jugu kan kuma tɛ fɛn wɛrɛ ma u ka taa masina an kɔrɔba kɔfɛ yen nɔ u ka donsow lajɛ u ka taa an ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ u bɛ front na u ka t'u lajɛ u bɛ min na bani maa min tɛ kɛlɛ dɔn o de bɛ kɛlɛ laɲini. Ala ka faamu cogo ɲuman di an ma. Bon, a kun ka d'an ye ka taa ni ɲɛfɛ nka waati korona kosɛbɛ o kɛ sababuya ye an bɛ a cɛ dɔgɔkɔrɔ komi don dan tɛ bi ye n'ala ye don wɛrɛw fara an ka don ye an garisigɛ la an bɛ kuma a kan honorable an bɛna e fan fɛ nin na yanni ka to an ka taa kuma di Mamadu Mata Touré ma tuguni an bɛna espace social d'appui à la justice pour la paix et la cohésion sociale min bolodalen don ka bɛn nin kalo tile 27 ma n'a bɛna kɛ sigiba ye ka ɲɛsin dugukolo gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna la nafajikaw fɛ kaburudon ko problème bɛ yen sikɔrɔ Konebugu la dugutigi fana dɛsɛlen don k'a ka dugudenw ka sira bɔ pour que dugudenw ka lafiya ani sanubɔ tiɲɛni cogoya ninnu honorable Sidiki Kuyate le 27 o sigi kan ka kɛ ɲɛ bɔlan jɔn bɛ se ka sɔrɔ ko la yanni ka to hali n'a ma don a kɔnɔna yɛrɛ la nka yanni o cɛ an bɛ foli di maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ka ɲɛsin kɛnɛ in a sigili yasa ka se ka waleya ka ɲɛ cogoya min na an bɛ u bɛɛ fo ka abu ka foli di a ma Mamadi Fofana k'a fo fo ka taa se mun tali kɛ Ongo Ibala denkuranin fa ka foli di a ma ka dugawu kɛ denkuranin yɛrɛ ye k'Ala ka balo kɛ ka ba yɛrɛ fana segin a yɛrɛ ma maa minnu b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ o ye 79 08 36 34 79 08 36 34 walima na code marchand sira fɛ o ye 38 29 09 38 29 09 ka hakililaji kɛ k'a fɔ kari nata sigi fana bɛ yen nɔ nin ko kelen kun radio RFM na a bɛ kɛ ka bɛn nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati ma. Sibi i b'a dɔn yanni n k'o jaabi n bɛna bɔ kuma na ni Aligérie ka ye min ye tarata don an ma ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛwolo ka burusi la nin kuma bɔlen ka bi jama min tun bɛ yen i b'a dɔn ko jama fanba ka hakilina jɔra min kan ayiwa k'aw kelen tɛ k'an wele k'an wele k'an jɔ ko la ko ka sɔrɔ logo t'a la bon finalement tu vois bon i b'a dɔn ko ça fait n'est-ce pas donc jamana ni denw bɛ nin yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔ quoi nka ɲininkali b'a kun bɔ dɛ parce que olu hakilina ye min ye u nana dilanni na mais dilanni kɔfɛ kasara bɛ se k'u sɔrɔ bon tu vois un peu c'est pour ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ mɔgɔ f'i b'a situer ka to yen quoi parce que a bɛ message min di a bɛ kɔnɔ ni kunnafoniya a bɛ na ni mɔgɔw bila kɛ hakili jɔ fɛn min kan i b'o de lajɛ ka to yen quoi imagine ni jama sanuba sigilen don mais a bɛ ka kuma mɔgɔw dalen don a la o ka bonya b'o yɔrɔ mais c'est que to bɛ bolo la bolo fana bɛ to na bɛɛ bɛ ka jɔrɔ n tɛ se so wa i n'a fɔra ko imagine hadamaden bɛ wele ko mugu cira a ka jamana na k'a ka taa sigi o kɛnɛ kan a bolo ko o kɛnɛ kan a bɛ se ka taa so la quoi a gɛlɛyara dɛ mais mun ne sigi ka miiri n bɛ ka tiɲɛ de kɛ quoi mais tellement que kuma in a fɔra n bɛ ka miiri et puis frère minnu bɛ k'o fɔ i bɛ se k'olu jateminɛ k'olu de ye sifinnakaw ka
gɛlɛnw ye bi quoi i bɛ se k'o fɔ quoi o de y'a muso gɛlɛnw ye bi quoi bon n'olu ka miirina kɛra nin ye minnu tun tɛ yen i b'a sɔrɔ caman mana nin kama minnu t'u da don a la fewu o bɛ nin kɔnɔ ko n bɛ n ka liberté ɲini comme ça ni kaso ye ko n ka taa gɛrɛ ka taa est-ce que i bɛ ko in juguya ma yɔrɔ la fɔlɔ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ alors que maaw kan ka to yen nɔ pour k'u ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ sira min bɛ yen ni dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka se marabagaw ka se jamana yɛrɛ ma maaw ka taa a baara kɛ nin kelen voilà nin de ye Mali ko yɛrɛ ye nin de y'a ye k'i bɛ ka wuli k'i jɔ jamana ye i tɛ ka taa mɔgɔ tɔgɔ fɔ i tɛ ka taa jɛkulu tɔgɔ fɔ i bɛ ka taa n faso bin kɛra kan n bɛ se ka mun de lase n faso ma dɛmɛ la o dɛmɛ fana lasetɔ c'est pourquoi quand je disais que Mouna ko ni laada juguya an ka bɔ yen ni m'a bɔ yen a bɛ k'aw ɲɛna a bɛ ka min kɛ i tɛ k'o kɛ a bɛ k'i ɲɛna k'i bɛ ka patriotisme ni fabadenya ni esprit de sacrifice yɛrɛ di min miirina a tɛ taa parce que e bɛ ka fɛn min kɛ o ni min bɛ ka c'est-à-dire mɔgɔw ɲɛ bɛ min na n'u b'o dɔn n'u dangalen dɔ la o ni e bɛ ka laseli min kɛ quoi laseli fanga ka dɔgɔ kɔrɔ. parce que bɛɛ bɛ siran de kɔnɔ quoi bɛɛ sigilen don Sidiki bɛ ka kuma a bɛ ka min fɔ an kɔni tulo b'a la mais ko maa tɛ maa dɔn jamana in kɔnɔ bilen koyi. kɛra baara ye. oui c'est ça tant que i ma baara kɛ nin kan mɔgɔ ma ja sɔrɔ k'a fɔ ko fili de don masakɛ ma bilasira ou bien faamaw ma bilasira ko a ye nin bɔ a la n'a ma nin bɔ a la a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ nin don dɔ i ka jan don dɔ i ka surun don dɔ i bolo ka jan don dɔ i bolo ka surun kunun an ni Algérie tun b'a la bi an de bɛ ɲɔgɔn na o de b'a yira kunun an ni Burukina tun tɛ ɲɔgɔn na de à travers Blaise mais bi an n'o t'a la mun de b'a yira k'a fɔ k'a tɛ se ka sigi minɛn kelen kɔnɔ Niger pari avec Bazoum donc a bɛ laban minnu t'a la n'i y'a ye k'a fɔ k'a fɔra ko la souveraineté appartient au peuple la i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ laban olu de ta a bɛ laban jamana kɔnɔdenw ta de la mais jamana kɔnɔdenw yɛrɛ to ka hakɛ dɔw u bɛ ka siran u bɛ k'u ka hakɛ ta k'a fili. a kuma ninnu fɔ ni hakɛ ɲinitɔ i bɛ taa gɛlɛya sɔrɔ. mais Sidi ko de la n bɛ k'a fɔ u k'a lajɛ sa Ala kama u ka bɔdani bila kuma cogoyaw la u ka bɔdani bila an ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri n'an ka fara ɲɔgɔn kan la an tɛ taa tiɲɛni kɛ o. e sigi ma o fɛn o fɛn ye fɛn o fɛn boloda ni minnu tun bɛ se ka kɛ ka ɲa i b'a sɔrɔ a bɛɛ y'a yɛrɛ minɛ ka sabu kɛ i bɛ se ka ko sɔrɔ a la. kosɛbɛ. bon est ce que n'an kun yɔrɔ jateminɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ e yɛrɛ ɲuman na ko bɔda tun bɛ yen peut être dɔw bɛ k'a fɔ tiɲɛ don an nkalon Ala de b'o dɔn ko wulikajɔw dɔw kɛra ko wariw dira kɛra mais est ce que ni kunun kun don est ce que jamana ko mago bɛ k'a fɔ k'a bɛ dɔrɔmɛ kelen bɔ ka don nin ko da n'a sɔrɔ k'a fɔ ko est ce que jamana tun bɛ jɔrɔ e b'a dɔn kunun bɔli nafa i b'o dɔn kunun bɔli fanga min tun b'a la fanga min tun bɛ kunun bɔli la i b'o dɔn c'est que bɔli min bɛ ka kɛ sisan n'i ye nin ko in bɛɛ jateminɛ i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ Algérie ɲɛna k'ale ka fama ɲɛmɔgɔ de kɛlɛ quoi parce que fama kuma fɔli gɛlɛya étant donné que u ye fama tɔgɔ da sɔrɔsiw kan quoi fɔlɔ an bɛ fama fɔ ɲɛmɔgɔ de an t'a fɔ ten mais de fait que famaw nana da sɔrɔsiw fana kan fana a fɔli gɛlɛya ni Algérie ɲininka ale bolo k'a bɛ ka ɲɛmɔgɔ de kɛlɛ mais i ɲɛmɔgɔ kɛlɛtɔ tu as vu 5 millions de Maliens qui sont mobilisés et que le monde entier a vu ce phénomène à travers les médias partout au monde, mais il y a calcul de fossé. Parce que e bɛ ka minnu ciblé olu tɛ o olu fana bɛ minnu ka baara la n'o ye jamana kɔnɔdenw de don. An ka kunun bɔli force kun a fɔlɔ-fɔlɔ ye nin ye filanan ye nin ye n'an kun bɔra c'est-à-dire que bɔli kun ka kɛ cogo dɔ la de fo Algérie de kun y'a ɲini Mali faamaw fɛ cɛ a ye nin ko lajɔ quoi fo an ka bɔli faama kun y'o de ye o Faransi min tun bɛ tilen bɛ k'a yɛrɛ kɛ wura ye Faransi de tun bɛ taa kalifaw la o MINUSMA min tun bɛ k'a yɛrɛ kɛ wura ye dɛ MINUSMA tun bɛ taa kalifa de cɛ nin ko in n'an ma wuli k'a jɔ parce que u y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ o ye jamana kɔnɔdenw de ta ye donc o de nana ni ɲɛmɔgɔw ka fanga ye u ka bonya ye i Faransi wo i Barkani wo i MINUSMA wo i ETM wo i ECAD wo fɛn fɛn tun bɛ yan
a bɛɛ y'i jigi kɛ sisan ɲɛmɔgɔ de parce que jamanadenw de b'an yɛrɛ de kɔ sa quoi donc diyagoya la i ka fanga bɛ sigi ma n ko fanga sigira ten de o de kama ne bɛ k'a fɔ e ɲɛna version ko tɛ ne ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ koyi version ko t'a la koyi parce que a fɔra de k'a bɛ kɛ nin kɛcogo la yan'a ka kɛ quoi donc version tɛ o i bɛna fɛn fɔ fana i bɛ k'o f'i yɛrɛ de a fɔra de ko n'a ye nin kɛ quoi o bɛ nin kɛ quoi n'a ye nin kɛ o bɛ nin kɛ quoi o kɛra o kɛcogo la quoi donc i tɛna version fana ɲɛna quoi o de kama n'a nana dɔrɔn a bɛ ɲɛfɔ a ɲɛfɔ cogo la mɔgɔ b'a dɔn a kɛra cogo min na quoi walahi ministre tun bɛ taa kalifa an ka faamaw la de walahi faransi tun bɛ taa kalifa la de pour que ko ka se ka lasa bɛɛ bi boli n'a kuma ɲa ko boli y'a solution ye boli kun ka kɛ de fo Algérie ka wulili kɛ cɛ ayiwa sigiɲɔgɔnya tɛ taa nin ko dɔ kɛra a y'a jateminɛ dɛ donc o la faamaw tun bɛ kɛ intermédiaire ye olu tun bɛ kɛ réconciliateur ye ou bien a b'a fɔ cogo di olu bɛ kɛ médiateur ye olu bɛ ka awɔ olu bɛ kɛ médiateur ye quoi awɔ tɛ ne mais an bɛ ka taa poste min kɔnɔ bon comme bon kɔrɔ ko kuma gɛlɛya parce que an bɛ ka taa poste min kɔnɔ c'est comme nafa min ka bon k'ale ko jamakɔrɔw kɔfɛ o man ɲi c'est vrai o man ɲi c'est pas bon a bɛ nafa an bɛ ka boucler email de ɲini kɛnɛma taa yɔrɔ la fo ne bɛ ka boucler email ɲini pourquoi mais est-ce que si c'était un acte posé de façon spontanée collective collégiale a peut y être a peut y être k'a fɔ k'i bɛ k'i dogo mɔgɔ kɔfɛ donc vraiment an kɔni b'a fɔ n'a faamuna o tɛ an ka faamu fana yɛrɛ fana a bɛ na o de kama an ko an ka sigi ka jateminɛ kɛ fɔlɔ fɔfɔliw kana caya ɲɔgɔn kɔ ni fɔfɔliw caya ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn jugu fanga mana dɔgɔya ou bien a bolo ko mɔgɔ min bɛ k'aw kɛlɛ a tigi fanga mana dɔgɔya cogo o cogo n'aw farala ka ban a sera la c'est vrai tabarikala espace social espace kunkan i y'a fɔ cogo min na an mago bɛ bɛɛ ka dɛmɛ la ko dɛmɛ bɛ kɛ numéro min na o ye 79 08 36 34 ka foro kan sini Mamadu Jula Darame mais honorable dɔw bɛ yen u bɛ kalaya u yɛrɛ ma u bɛ jɔ k'aw to aw ka tali la dɛ sisan i b'a dɔn anw ni dalen don bɛnko in kan bɛnko in nɔ kan mɔgɔ caman sɛgɛnna Mali kɔnɔ dɛ an ka cɛkɔrɔba Botika a y'a cɛsiri kɛ bɛnko in na comment Tanako a y'a cɛsiri dɛ an ka cɛkɔrɔba Tal ninnu bɛɛ de ye mɔgɔ ye qui servait qui se battait pour la paix o fana taara ka tunu bɛnko kuma bɛ i n'a fɔ mɔgɔ t'a fɔ ka kuma daminɛ wagati min na mɔgɔw da mais a bɔli kuma senfɛ walima ni ɲɛmɔgɔw ka écran bɔra yen ou bien ni ɲɛmɔgɔw ka je sais pas n'olu ka pɛrɛdiya mun bɔra yen a kɔfile mun bɛ kɛ filɛ mun de bɛ kɛ bilen o y'a bannen bɛɛ y'i ta k'i ko i taara so bɛn kuma a kɛra yen bɛn sɔrɔla yen a banna mais c'est méchant et puis bɛnbaliya bɛ jɔn ni jɔn cɛ kumaɲɔgɔnya kan ka kɛ jɔn ni jɔn cɛ jɔn kan ka kɛ a médiateur ye o fana gɛlɛya bɛ yen sisan an bɛ ka bɛn min ɲini a dɔ la o ye marifatigi kunda ani jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ peut-être maliden caman yɛrɛ fana t'o kɔnɔ yɛrɛ caman min kɔnɔ dɔrɔn an ka bɛɛ kɛlɛ caman min kɔnɔ dɔrɔn a ye politique mɔgɔ bɛ minɛ caman min kɔnɔ dɔrɔn a ye syndicat bɛɛ ci est-ce que mɔgɔw b'a dɔn ko foyer de tension de don wa est-ce que mɔgɔw b'o dɔn ko o de don wa an tile 16 et le 23 an bɛ jaabi sɔrɔ o la n'a sɔrɔ a bɛ ci ou bien n'a bɛ to yen ayi n kana min ma est-ce que mɔgɔw b'a dɔn ko taabolow de don wa mais i ma deli ka fɛn min vécu fɛn min ma deli ka k'i ɲɛna i y'a mɛn dɔrɔn i fana y'a ta ka taa ni message ye ten i t'a dɔn min bɛ message kɔ c'est comme ça a bɛ komi maa min ma deli ka nasɔngɔ bɔ a t'a dɔn nasɔngɔ ye min ye a b'a dun k'i fa k'i da ka sunɔgɔ ka wuli k'i ka i occupé fɛn tɔw la ka taa ten na don min n'a sirila kan a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko ja ko n kun bɛ fɛn mun kan n ka cɛ ja sɔrɔli a kun man di. dɔn e bolo dɔnbaliya de don. sisan o de don. sisan an ka bɔ an ka kuma an ka kɛ tan a bɛɛ kun tɛ i fɛla ka dɔn ye wa i ka kɛlɛ kun de ka dɔn i ka jo ni ka tiɲɛ ka ye yan
i yego ka ɲa mais n'i y'a dama tɛmɛ bonya min n'e kan k'o sɔrɔ ka bɔ maaw yɔrɔ maa minnu kan ka kɛ e dɛmɛbaga ye diɲɛ fɛ o n'a yɛrɛ k'a fɔ ko aw kɛlen don ka liberté bɛ étouffé yan kuma se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ et que n'a ka kuma kɔnɔna na aw ka ko sinsinyɔrɔ kan ka kɛ ko aw ka jamana kɔnɔdenw de don mais n'a yelen don ko jamana kɔnɔdenw muselelen don liberté tɛ yen foyi tɛ yen finalement i bɛ n'i ka discours sinsin mun de kan e ka fanga ka laɲini o ye quoi kɛlɛ o ye quoi tu auras quel argument face aux adversaires mais tu auras quel argument face à l'adversité bon n'i y'o kɛlɛ ye k'i bɛ syndicat ci i bɛ ka min kɛlɛ o b'a dɔn k'a fɔ ko tu n'es plus en harmonie avec ton peuple ale b'o da yɔrɔ dɔn parce qu'il en a vécu ale tɛmɛn'o sira n'i ko k'i bɛ partout bɛɛ ci c'est un message parce que ni partout bɛɛ tun bɛ e ta in na ye i b'o ci mun na ni syndicat bɛɛ tun b'a yɛrɛ e ta la a bɛ ci mun na ni mouvement fanba tun b'o yɛrɛ e ta la a bɛ ci mun na donc tu es en train de dire aux autres sinon aux adversaires sinon aux ennemis que voilà le résultat voilà ce qui se passe chez moi sans le dire ne tɛ se k'a dɔn mun na an t'a faamu tan quoi parce que mɔgɔ tɛ ko kɔnɔ quoi o de kama même gɛlɛya nalen cogo bɛɛ la ka fɛn bɛɛ kɛ les gens ont voulu qu'an ka fɔ dɔrɔn Yɛrɛwolo n'est plus ça n'est plus ça non quand tu le fais là c'est vrai il bɛ k'a kɛ pour que dimi ka bɔ e la mais a bɛ mɔgɔ wɛrɛ servir ka tɛmɛ kan a bɛ mɔgɔ wɛrɛ servir ka tɛmɛ kan ne ka bɔ donc kuma na yɛrɛ minɛ de ka fisa i b'i yɛrɛ de minɛ kɛ sinon min kɛra a ma bɛn a ma diya n ye a ti diya n ye a y'o ko ni kuma ka bɔ a la pewu mais n'i ye jateminɛ kɛ i bɛna kuma minnu fɔ a kɔnɔna na a bɛ jɔn de servi ka tɛmɛ e yɛrɛ kan quoi c'est pas la peine i b'i yɛrɛ minɛ voilà bɛɛ i b'i yɛrɛ minɛ de o siratigɛ la tuma bɛɛ bɛn an y'o fɔ ko la solution an b'a fɔ ko tant que mɔgɔw hakili ma ɲɔgɔn sɔrɔ k'u tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ce que autrement faut faire on ne peut pas mobiliser un peuple autour du vide encore moins autour du mensonge ce que autrement ko k'i bɛ se ka hali mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fu da la dɔɔnin mais n ko nkalon kɔnɔ ko kuma t'a la eh bien an ye waati janba de kɛ ne bɛ taa Kayi n'i taara Kayi an taa ko fɔlɔ pour que Kayikaw ka kule ne tɔgɔ fɔra f'i k'a fɔ ko Yiribakɔrɔ Sidiki de pour que Kulukɔrɔkaw ka kule ko ne tɔgɔ fɔra f'i k'a fɔ ko Yiribakɔrɔ de mais et pourtant on n'avait pas de place pourtant ma marché kelen ma kɛ c'est-à-dire que mɔgɔ bɛ activité minnu dɔn ko o de ye manifestation activité ye marché ni meeting ni fɛnw non o si ma kɛ mais pourquoi kibaruyaw ye Mali bɛɛ labɔ baara kɛcogo quoi baara kɛcogo fɛn bɛɛ nana cɛ n'i taara Sikaso a don n'i m'a fɔ ko Yiribakɔrɔ mɔgɔ t'a dɔn k'i kan bɛ Sidiki ma i ti di hali sisan i taara yɔrɔ dɔ b'a fɔ ko Yiribakɔrɔ bɛ yan tellement que baara ma bila o de miirina i bɛ se k'a fɔ o de taara ka baara kɛ Yɛrɛwolo kɔnɔ k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka dɔ bɔ nin na an kana jɔ quoi mais minɛli ye mɔgɔ lajɔ o sinon Algérie tɛ sɔn ka nin kɛ o a mɔnɛ bɛ nin na o parce que mɔnɛ dɔ tɛ se ka nin dɔ la dimi dɔ b'anw na o dimi tɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔ la mun na parce que olu m'o a tɔɔrɔ kɛ quoi c'est-à-dire que pour que nin kana kɛ Mali la quoi olu ma da o sogo kalamani da yɔrɔ la quoi aw tɛmɛna yen wa an tɛmɛna yen fɛ quoi n'a fɔra sisan ko si ɲɛna kɔngɔ b'aw la aw sira ɲɛna kɔngɔ b'aw la sisan a ye dumuni dɔ sɔrɔ a bɛna o dumuni kɛ o dumuni o bɛna mɔ wagati min na dɔ ka to tɔlɔnko bɔn ou bien dɔ ka un peu a kɛra ka moto sunɔgɔ la o n'aw ka dimi se ka kɛ kelen ye wa hali n'a y'a ɲɛfɔ a tigi ale bɛ yɛlɛ de quoi mais dimi bɛ bɔ la wa dimi bɛ yen quoi an t'an m'o de kɔnɔ bi Maliko la an tun bɛ ka se yan o an ni Algérie tun bɛ ka wele dimension minnu kɔnɔ a éruption kɛra cogo min na ne bɛ se ka dɔ fɔ a la dɛ mais ne bolo hali bi an ka kuma an ka nin ko in lajɛ ɲɛma jɔlen na
o siratigɛ la ka Mali bonya k'a sankɔrɔta o bɛ sɔrɔ ko maliden de lafiyara quoi mɔgɔw ka ɲinɛ de kɔ quoi Mali bonya bɛ malidenw ka lafiya de bolo quoi mais anw bɛ fɛ a dɔ la minnu t'a faamu quoi jamanadenw ka tereke ko jamana ka bonya sɔrɔ o tɛ tiɲɛ quoi ko malidenw ka lafiya ouais mais ni jamanadenw ka bonya tɛ a tɛ taa sa an ye espace sigi espace social d'appui à la justice ka na kadamalo de taara n'a fɔra ko Konibugu filɛ nin ye nafolotigiw de ka yɔrɔ b'a kɔnɔ yen mais n'i taara i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ min don ko ɲɛ jɔyɔrɔba tɛ ko kɔnɔ quoi mais mun na parce que sira ma bɔ mɔgɔ t'a ko cogo dɔn jamana bɛ ka perdre wa jɛnɛ bɛ ka perdre kan jamana ɲamakaladenw a bɛ commune dɔ de fɛ ni magasin baw de tun b'a kɔnɔ bi ni yɔrɔ de tun b'a kɔnɔ bi min bɛ se ka sɔrɔ ji di a bɛ jamana de nafa a bɛ jamana wɛrɛw nafa kosɛbɛ mais ko ka sira bɔ dɔrɔn jamana hakɛ min bɛ jamana bolo hakɛ min bɛ jamana kɔnɔdenw bolo o ma se ka kɛ gɛlɛya b'o la Kasim ko n'an ka c'est à dire i t'a dɔn a gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na quoi Sikoro o kaburudon fɛn ka ca ni san 100 ni kɔ ye ko Marijɛ Ɲare ka musokɔrɔba dalen bɛ yen olu fana mɔgɔ la u ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na minnu ka mɛn ko yen tɛ kaburudon ye mais n'u ka mɔgɔ fara u ka mɔgɔ sigiw don olu yɛrɛ bɛ ka yɔrɔ min tigɛ k'o kɛ sigiyɔrɔ ye u ka mɔgɔ sigiw don olu ko yen tɛ kaburudon kaburudon ye yɔrɔ jumɛn ye donc olu ka mɔgɔ bɛ ka don yɔrɔ min na olu ka so bɛ yɔrɔ min na olu ye yɔrɔ min sɔrɔ o tɛ kaburudon ye quoi olu ka so jɔlen don yɔrɔ min na o tɛ kaburudon